ko do ye ɲininkali kɛ ko ala ko ko a bɛ muso ka diina saratiw la ko a ka tugu a cɛ ko a ka cɛ labato bon ko a fule ko kuraw ba dɔ bɛ ka na ko muso ka a cɛ labato cogoya bɛɛ la hari ni ala sɔsɔrɔ i cɛ de ka labato ko bɛ cogo di an t'a jigi mɔgɔ min ye silamɛ ye a bɛ fɛn kalama diina la n'a bɛ min fɔ mais min bɛ fɔ o la ciden ko la ta'ata li makhluq fi ma shatil khaliq ako mɔgɔ tɛ danfɛn bato dan masa kutali la ni y'a ye ko cɛ i tugu a ko a ka ɲamarkan bato n'a y'i bila fɛn na de min ye sariya ye ni ala sɔsɔ tɛ mais ni cɛ y'i ɲamara ni ala sɔsɔ de i t'a balo a bato ala sɔsɔ in na dɔnni kaba ma ɲɔgɔn sɔsɔ la ala ka ayaw de bɛ o la wala ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan ala ko junubu ni yada akana ɲɔgɔn dɛmɛ o la ciden ko la ta'ata li maghluq fi ma shatil khaliq ako mɔgɔ tɛ danfɛn bato dan masa kutali la ciden ko inna matatu fil ma'ruf ne ye bato min fɔ ko a ka tugu mɔgɔ ko i ka a ɲamarikan bato a ko bɛ kɛ sariya de la sariya ka ɲamarikaw mais ala sɔsɔ mɔgɔ tɛ tugu mɔgɔ la ala sɔsɔ la bon ko ni o ko bile السحار هم يستغفرون وصول لبا وبي على يافا بيلي كرلي با لبا وهو صوت تلا سبنا لبا ووقتي على يربنا جيا سانكبايم أبافو دومبي ولنكي جابي دومبي دواو كنكي كا دواو جوبي دومبي نيافا دلنكا يافا إما دونغودو سووسو صوت تلا سبنا لبا نالبنا جيا سانكبانا كوفو دونكو wakati do okazoro islama nyuman be akisoro yinyana ika ala deli ka salli ka nafilaw ke ka ala delu ke suti la sabal laba suti la sabal na laba doni ke baw doko harbi alhamdulillah be Sheikh Sal Fawzani ba lameli la nyinin karanina ko suti la laba atilali bata yorojuma ko do ko safo ko fe a do ko ayi kata futurla ko kuma juman sahlendo ako su koni bata de nitile binna ako su bata de dro nitile binna donc ako nitile binna de tile be bi eri minna ani salatu be go eri minna ubu furanchere tila sabaye tila sabal labana o de yesu tila sabal labana o wakati de joli kanyo wakati de duwa kanyo wakati do ala yerebina jiya sankabama ko jombi nyafa delinka yafa ima jombi wole ki jabi suti la sabanay o de kani wa alaikum salam ko ni ala sonna ko fe kira sonno kanyi ba ube mani ni cidente balola o fo kunte iba fo de ni ala sonna ciden yere kato ɲanama yere la dɔw nana ko masa la wasita a ko ni ala y'a kanu ani ni y'a kanu a ko a tejalen billahi min da ko ni masa la faqat a ko i bɛ n fara ala de kan wa ko ni ala sɔnna dɔrɔn ciden ni hadisa wɛrɛ nata ko ni tɛ ɲɛ a kɔ fo i ka mɔgɔ fɛn wɛrɛ fara ala kan i k'a ko masa allahu summa sita i kana waawin dɔ ye ka ala ni danfɛn kɛ kategori kelen ye i b'a fɔ ni ala sɔnna n'o bɔra ye o tɛmɛna ka bɔ yen ne fana sɔnna mais ciden fatulen kɔfɛ ni ala sɔnna ni ciden sɔnna o tɛ fɔ tuguni i b'a fɔ de ni ala sɔnna wa alaikum salam bon ko tafsiru munun be ke sungalo wakati ko dalilu bulawa cide sallallahu alaihi wasallam akum misiru jo kunyere yede salli ala ko sumawo
ani doni nyini ciden yere katile la madrasa u jora sisa dewo ciden tile la madrasa tuntewo hadisa namba kala qur'ana namba kala abe dira sebo ma ciden ka misiri de kono misiri yere de kala nyoro wiyewo wo kosa inde la laba inde la madrasa u nana sino ciden na ka sebo u ka kala nyoro betunye misiri de kono na de o ya soro madrasa so irete kalambe bora misiri ro kono donc misiri kono na ka qur'ana derisu di donc ewa ka hadisa derisu di misiri kono wakati kere kelento la yere wo cire nya hadisa yere na ta ko mu jama kulu sima fara nyogonka so kono alaka so dola nube alaka qur'ana kala ka nyogon kala la illa najalata alaihi sakina fo hakili sigi be jiguka wa hafatuhumul malaika malikawu be ewa u kolide malikawu bu koli donc malika groupe be ala bololu fana be yala dugu kolo kade nin jama sugu be yoro me doro o bena yero hakili sigi be jigaw ka ba awnture ala kan nema ba jigaw ka donc beta kosu aka kofo alay anna na karasalan kauma ubake ka ala ka qur'ana kala ka nyogon kala la ubake ka ka hadisaw kala ka nyogon wakiden ka hadisaw kala ka nyogon kala dinala ala bafu o jama kulu be munyini ba fo antiga ala ubar janna de nyene de ala ba fo an ubake kasira munna ka joro munna ba fo antiga la ubake kasira ka jahannaba de awa ala ba fo malika wa ye sere anya faruma o jama kuluma malika ba fo karasa tumbe afana tunte jamai nade ne atemete do dro ayu soro kala ni feuna fana jora ku lame awa ala ba fo nya fara o yerema parce que nonu nye mugo de haru kasubi nyogote kunangoya donc basita deresu la misiri ko sungalo ni feuna ka tugube mu kamure katawu do be katawte on kam modema ka suntigete oni mo mi nye suntige futurunye ni segoni duro be chogodi tanke ni dankani ya koni soro la ko tile de mabbi ni hari segoni duru ye ni eyi ka suntige wala ki yere tugude sumbe ciya ni yere tugude wayi ka sunci lede tanke ni tile koni mabbi ka bi pew hari ni segoni damare do inya be tile kuna eyi suntige hari ni segoni damare do e ka sumbe ciya na ya soro katawde do tile do nakaba nogo de kono ube kome anyogona de lakake munum be ewa fe ngosi wulude ya gosi katawura de enya na tile binare amabi suntige don ke ka kuma fula bola majabi malikiya ko ibe do insara ne ciiden ka hadisa sahale unana ko do insara litika parce que ciiden tile la asma bint abubakar ka hadisa be bugari kono ciiden tile la anyogona de lakake tile donna kaba nogo kono sungalo la ulu nyana tile binare we suntige ibobu min kalama tile bora kaba nogo kono cire nyu nyamare ku yere mina nama mugo nyamare ku ika doyi no sinira mo la ka fatawla beninde ka ni katawra de ka jimi fajiri la yasro dugu jera kera katawde ka asaraliti ka bi yere mino ya katawde tile binni de yimina I katawra de ka me ka soro tile mabbi donc ni ya do tile mabbi re mina tile tola donc kataw mi ni soro asaraliti ka rabbana la tu'akhidna in nasina aw aqtana cide ñini ala ye nimmina yogona sanfe ala nan ñina na kam min ke nan katawra kam min ke kala mina na ye ala ko faalito na cogodo la namu ala ko honya ke awye na ñina na kam min ke na katawra kam min ke taw mina na ye cide ko tazawwala lani ummatal qata'a wa nisyani wa ma ustakrihu alayhi ko ala temina le kam manton nu katawra kam min ke ñina kam min ke ko ala temina kula ala temina kula ليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ala ko jurubu tawla na khatawra kam min ke jurubu tawla wala donc nin dare law koso na tigi ye sun tige sani tile ka bi khataw bolode ka aka yere mina na dankani asor la ko tile ma bi aka yere mina tile tola do in sara bitta ka we khataw de ala be temoka wa alaikum salam ya tangan karma gubaran Allah kan
o nyo fo yenta fe akajama kulu to fo kwambe kumaka nyo de fawye an ka derisu ani derisu tete kelene lamene munum be kan ka derisu ka ni hakilu bu la chugomi ani derisu tote kelene jamana be la hala minna fana be ba chogodo do olanta fe groupe kata to ma kwambe kumoka Cheikh Mamadou bin Salih Ousmane an ka karamo bado do akom mo be se ka tinya bange ka jeya ka sorima mo to fo donc ima groupe to fo wa alaikum salam Nyame ufo ko alebe jamana minna ko dorera ko alebe jamana ni abe dawatu salafiya ke donc ko jamakulu do de be kuye ashigu yereye ko sanyelema iko kalo juma ko desamburu kube faranyogon ka wajubi doke sanyelema ko ale ko ye bidaya wotepe ko mimbe dawa inko kwa uya alena ka jamage ka bo misiri kono ulu be munke donc be munke a wajibre ko ka sabalde a wajibre ka uka sabali tusuru be se ko ka dawa ke kerefela wala chogomi ko ka dawa ke nu mu bali misiri sallima ni misiri wore tu bolo nu be salliye nu mu bali misiri sallima be ta salli misiri kono nu yu bali dersu de ba ube sabali ka alamina ولقد كجبت رسل من قبلك فصبروا على ما كجبوا وأوذوا حتى أتاهم النصرنا لا مبدل لكلمة الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين كافون نكرا ولل كلا شي كان ادم ابلي حكيلا كو ادي بك توحيدي ولل كلا وبي ادي بك دعوه السلفيه ولل كلا كو توراتي سورو ولل كلا شي كانوا بلي حكيلا دعوه السلفيه ولل كلا بلالي حكيلا كو تورا دوبي سورو من دعوه السلفيه ان كما يبي sabala koro ni ala yideme ni sira minye ibo o sirata ki ka dawa ke me ka fo tora ti kilawa tora bi kilade me ka wajibi minye ibe sabali tora nunun kono de ko ni jate foye i ka continue ka dawala wa alaikum salam ko ka mun kɛ ka yɔrɔ a ba ye tɛrɛn d'a ma k'a k'a jɔ ale ko k'ale bɛna dɛmɛ ɲini k'a kɛ kalanyɔrɔ ye kalanyɔrɔ k'a bɛna wari k'a la n'a ye wari k'a la ka wari min sɔrɔ est ce que ale bɛ se ka dɔ b'o la kalo ka d'a ba ma k'a di a ba ma cogo di sisan tɛrɛn ye bamuso de ta ye bamuso k'a b'a d'ale ma ale ko k'ale bɛ dɛmɛ ɲini k'a jɔ a kɛ kalanyɔrɔ ye kalanyɔrɔ in sara de bɛ k'a la parce que denmisɛnninw bɛ da yen nɔ minnu fɛn mun ta donc ko wari min bɛ sɔrɔ o la est ce que ale bɛ se ka dɔ b'o la ka d'a ba ma parce que tɛrɛn in b'a la wala muslimuna la surutihum nana ba saratila minno o ba na ba ce ko abba ko le do de ko abba ko be tɛrɛn di ale ma ko ale ba fe ka tɛrɛn ke qur'ana durusi yoro ye wonna ya ke qur'ana durusi yoro ye sara de be ke mogo munun ka denw be kala ba sara de mais sara in kɔnɔna la ale be dodi abama be chogodi folo na ya soro ale kelente ba bolo folo ate daga ba ka deun do sugantiya ka fendo dama ka deun to toye ako yoro kursala folo Nu'man bin Basir adella Nu'man ibn Basir della ka soni de ke aden Nu'mani ma ka deun to aya ka dondo takadama atara fo baye Nu'mani tara fo bay ba ko nete jeneni ni folo de
dewun to be ka kere kere ya ka fendi e droma dewun to chela nete jeni ni furo fankata ciden ke sere utara ciden fe ciden nya ni ka basiru kon denke min fule ni nye nka jondo be nyata kadama ciden ko den wore bu bolowa ako yenni nyogona dulu fana ma ko ay ako bi hakili lay kana nyogona duma ako ay awa ciden ko yemmin da masage la tashhaduni ala jawri kana ne sereya to nyalika nete sereya hadisan na tugo la ashhadu ala jawri nete sereya to nyalika ittaqullaha wadilu bayna awladikum ay sira lanye akatile adawna nyogonje donc na ya soroba den wore ba bolo ate daga ye aka kelen kere kere ya ka terendo ma ka tonto o ka korosa la folo donc no korosila la na ya soro den wore ta bolo kelen de ba bolo den wore te ni alete ayetere ndama bo deme nyini togo fana na ya fo mo yembe deme nyini ka korana durusi de ke mo ka korana durusi ye fu mo wore ta ka dama kurana durusiro in kadila ninde kama ate daga yiye durusiro in tilalen ko be sarami na ya soro ya fu yede ayende men kan ninjo silama don ka se ka kala fanta unden ka se ka kala fu wala mogo be kanu sisa ba fu ninye wori fu de sisa ubu ka wori uta ka doala puru silama don ka kala fu u ka kurana durusi fu o soro len ko fe e bole tara saraka la ote beye de mais na ya soro ye deme nyino ku yire de deme nka kurana durusi yoro do jo puru mbese ka mogo la kala chogo min be sara munun soro la mbese ka ewa nkan balo soro chogo min ken na fati soro chogo min puru nka dina be nya imbolo chogo min iya nyino o hakilina de ka ola ni mogo min nyi deme ola puru e yire de kan nafa kama iye deme nyino o de kama yire be nafa soro ni kurana durusi yoro ni chogo min uyun wori dima ki deme o de kama wala abe daga ka sarake durusi yoro ina ni sarabin ke durusi yoro ina nin kanka a iba ni ba benala wa yi kan na folo yere beta ka di ba ma donc yi ka bange baka boto basi tola ambe min fonni na folo ni ndero parce que ko be yo bu biringa fode ka sora bete foye anyeka donc ambe min fonni na ewa nyini karina na ma choko mi we ninde mo ko kungo kono jakuma faale fengo fenye jakuma de akungo kono fewo aso kono tabe haramu parce que gerembala ade minani kana o kullu dhinabi min ash-shibai ciden ko gerende be fengo fenna kungo kono fewo na ba nyogo na sogo dunai o sogo duniya haramu de bo ko sungalo talaba kan ka asufe jole ko be chogodi bashi tola silamiya sirala kitabu do be ko duraru seniya uko mugo munum ba fo ko bidiya ye o yewudu o tebbe utigi de makala utigu de jahiliya sino ma wuli ni salafu bo ke hadisa salim bo wala bo don wore ambe jatemina oka o koloshi ka jikiri ke naye kuma fula bala doni ke bawo bolo do ko koloshi re bidiya comme Cheikh Albani sile salata hadisi da ifa kono ale ko koloshi ka yiridu ke na o bidiya de mais min ye Cheikh Islam Ibn Taymiya ako koloshi re te bato ye folo janko na fu bidiya minan do de do nabi de me bato dola wasila de do ayre te bato ye donc ako ola o yorola atese ka te bidiya Ibn Taymiya ko ni mugo min ni ika iriduke ni jikiru ke ni bolonko ni uye ode kani ode sunnai ode kanunendo chide nya ambila kata ode ma ko ikika jikiru ke ni bolonko ni ko paske lagara bolonko ni ube kuma ube seratiye ka jikiru ke ni bolonko ni ode kani ode mustabu ode sunnai me akoni mugo min be nyagambi jatela ni ye kolosuta ika kolosu bi bolo ika salliro la ni ye iriduke udalembe ube ka krosu ni iriduke bido ka jifa kono ako basite minna
me kanika korosu ke komi bidiya mo ka korosu be to bidiya mo ka korosu be to me kanika korosu ke ko to kana korosu ke fana bada adilo lembe kan akwala de be dusukundo de me kala hala bake kayira mo la aya yede aye korosu enye kan wakati be ne be jikru fodela ako yere jirabena ye wala ube bada korosu be e bolola iba ayele ma dro abi bolola kata hari tamato nimbe yere jira wele kana hari ni ka duskum ma fo ka dama fo abe ko me kala hala bake kayira mo wolare ayene la jede bara ne be jikru de la ama korosu yente gala wa donc yere jira bina nununa donc korosu na bi ka jifala ibi ka ridu kena abi ka jifala donc ibi abi ka salliro la ati bolola wati ba dilolenti kanna imi ka korosu ke fana ku dila komi bidia mo ka korosu dilan chogo ni mo ke Cheikh Islam bunte mi ko basi tala et puis lejina daima fana yodeta Cheikh Abdallah Bumbaji fana yodeta Cheikh Ibn Usaymin fana yodeta u ye fatawa ke odeka ni ki yere kolosi akana ke kom bidia mo ka korosu chogo akana ki bolola wati be akana ka dilolendi kanna wati be ko mogo min ñegene kunkurinu ba nofe wakati be u b'a fo de ma ko seli bawli ko misira salli be cogodi don ke wa ko tigila mogo ali hafajatu ni mbe se ka ke abe ewa haketo boro abe fendo dila ni abe se ka ado sugune boboni minye ka do akono pour na abe salli misiri kono sugune kana bola ka misiri ngo ube abe kushi do dila kaka yirela ni sugune te se ka bonna abe misiri kono ka misiri ngo donc abe na salli misiri wala akasene ya togo don ko ko ni sel bawli de bala salli waqti akata ayre senea ka salli jita le un ko fe salli waqti ne fo ka to salli waqti ba ka salli ka ba sugune be bo silamiya sariya ya farola silamiya sariya ta mina no yo ya farola salli waqti be salli jita le un ko fe fo ka ta salli donc sugune be bo la sariya jenna wala bashi tola ano be salli bo nyana nkumana ninkaya kalo nani de kalo horomale unye kalo nani de karuma horomale arajaba mu ufule namba fe ka bola me fasamanta shima kerekere ya kadama summa kerekere ya kadama damana sallima kerekere ya kadama damana wajilima kerekere ya kadama ciiden ka sanna yele min fana be fo yen galoy ciiden ma sanna yele ken nin kalo kono me yi delilay ka ewa kalo tile saba sunna ibe se ko suwa kono mogo min de latene sunna lam sa su ibe se ko ka kono komi kalo to me adamana faranfas adamana ewa batoma kere ya kadama koni kafiri damina ni salamu ibo o jabi chokodi donc ba ko la ko qur'ana kono fa yajahu yetu bi tahiyati fa yu bi hasana min awruduha ala ko ni mogo yi foni foliye aye fen saga tigima min kausa taye ube ay ka tanyo na sagama ni ni bul khaymul jawja ko silamani kafiri bede benina ciden koy kana kafiri damina ni folide min ni kafiri de nani ma ko assalamu alaikum afwa wa alaikum salam ni kafiri de damina ko assalamu alaikum wa rahmatullahi afwa wa alaikum salam wa rahmatullahi ni kafiri de damina ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh afwa wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ako aya bede bola fa ijahu yaitu bi tahiyya ala ma fa ya yaitu ahlul islam ako fa ijahu yaitu bi tahiyya na fora ni foliye ayi fen saga tingo min kausa tauga ka kan ko nasai donc ko har kafiri na idamina ni islamiya foli de salamu de e fona be salamu inde sagama bo ciden tilela min bena koni yahudiya ko ama assalamu alaikum akafo wa alaikum utunte salamu fo ka jeyade utumbe lamun tigede ko samu alaikum ko saya bauka ciden ko ni yahuda yo fawye afana ka fuma wa alaikum donc ni kafiri ni yahuda ni nasara min yo wode fuye hari sisa anani mada ko samu alaikum ibafo wa alaikum men na ko assalamu alaikum ibafo wa alaikum salam
Cheikh Islam buntemale ñinin kale to ni mogo min nana jo yoro be premier aranna kata isigi kofe bunteme ko mogo kanu ke ni nana ya soro min ye safa folo jo yoro be e kana jo safa fulana na donc wi kana jo safa folo de la cide ñere ka hadisa be ko la yajalu nasu yata'aqqaruna hatta yuwaqiruhumullah ako mogo te wili munun bu yere to kofe misirila fo ala fana kan nemali la ala bu to kofe de donc ni nana jo yorobe munsiri nyefela minna ibena nyefere ka joye kana jo kofe ka nyefela ka jo yorotoy ko wakati sera subhanakallahumma rabbana bihamdika shalla la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk